أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وجبت نامو بيه جمعة ودو بيه لهرم الدنيا على باتو أني على نيني أني يا فديني سرقاتي chama kanga bo juma dunya fe wajibati namo juma dunya mashe namo min subhana wa ta'ala masaklini masami naka masaka korom masaya be masaya bele jile bi ba kamin do aka masaya la o subhana wa ta'ala Allah ta'ala kwa idnya da Muhammadu ya Rasulullah o de kanu koso Muhammadu ya Rasulullah rabudu adale mengi nga Madina dnya ba segere ni tara hamimina ikado Allah ta'ala bo nyina bo amba nyini subhana wa ta'ala fe min Muhammadu ya Rasulullah arabu kami na ya kanu ala ko jine meleke wurdane haramade anga shun anga sali anga sira alanye nga ala mafo seben ngono ko ale ala bishun wala ma ale ala bisali malala nga ala ko ale na kam meleke nyuma be solike kira Muhammadu ya Rasulullah ikado amanyine Allah ta'ala fe o kirabay abunya akanu ana bona barka kama ala ka ko kama ya rabbi an ngani jamanayi aka jamanayi kishi ka jamanayi amin akado ani majugo che ya rabbi dama do min gelembe kan nyesha ngo jamana ma boje wata ambe min do ande min do ambe min boro do ande min boro do Allah ta'ala ba gundo do ya rabbi ya rabbi ya rabbi Allah ta'ala ka do ani majugo che ya rabbi majugo minu nu nyeshine banga jamana ka burjafu majugu minu nyeshine manga jamana maka defa ya rabbi alaka do aluche alaku halaki alaku halaki alaku taki ya rabbi alaku halaki ku taki na yu taki utaka na nyeble na yu mogosa alaka no mogo glable ya rabbi ya rabbana alaku nyeshi ikado nyefa wara maka bonga jamana ko alaku kaka alaku ko ke Muhammadu Rasulullah sayyidina Ali sayyidina Badr alu sayyidina baraka magani manne baraka ko baraka ya rabbi anga jamana de min be ni hami gelembila malikono maliko ya rabbi bele jele bi kamido ikado mi bara nyini mi bi chenyini mi be muso nyini wajabate bana be mina hami gole be mina ede bi ka hamido ya rabbi alaka takabo amin alaka benyina bo ya rabbi wajabate ikado aywa biye décembre kalu clip saba ani kele mi nye san 2021 ikado adola bae biye mi nye kunafoni gafe adola bae biye wajabate ikado ambada alame bo kloka ka fo minye biye kuna fo di seben ikado a chama bi lafia bola ikado ode congé ne ala sona anyuru fana ambi congé ta ga minye radio e onte ka puma dabla abada sabula lame baw usigile mbe shufra kleka ka ngono waje watante ku to nyina fina amba nyina ala fe ala ka shijan ani kenadi ani lambe baw ma ala ko kaka ala kama ya rabbi ala ka lamenu ko nyuma nduma waje watte puma nyuma ala ko bwanda jamana joli puma ala ko bwanda fongo fe na bina ni balawi na bina ni shetani boje wate na bina ni toakin amba nyini subhanahu wa ta'ala fe sangura min jota fle san 2022 boje wate ala kanu kuma jugu do anda amo nyini subhanahu wa ta'ala fe boje wate bele jele kinga ni yake kilenye aya bolo korota fatiha karamo fatiha kadi anga waju akadi abimine anga dine nyemo boje wate ku kona je ala kama wallahi on dale do ala belbelo be jamana ala kasru ube jamana ngono nyoro shirfuke mi nyebuya haydarai ama nyina fa Allah ta'ala kama abokolo kama ya rabbi ya rabbana wajabata akahine jamana na kasukani akakolosita asayidi Usman Madan Sharif Haydara abokolo na bona kama ama nyina fa Allah ta'ala jati kama akadwo ke jamana yi Hamadu Hadi Tal Shedi Tal Nurul Huda mi nyamina Shomar Futiula adale men nyoro wajabata akake Allah ta'ala jati kama akahina jamana ina wajabate namu amma nyini ya rabbi ya rabbana ni flake fe ani alakadi haruna sangari aka ala deli amma nyini shu ala bayaya haydara jamseni do ga ni alakadi gudo babulu aka ala deli tarafatani amma nyini tamani morke min ya shaga babba adew na modun wajabate wallahu ni alakasu wallahi ni alakasu ama nyini siri murbo kan uma apa shwadu gardina jetura dili adew modew bonaw kalandew ukadugo ke
baba ama kan jalo shirmo bo denge wallahi andale do ala guno babolo wajabate namu min ye jamana al-islame an bela jele ka fara nyuanga wajabate ikado ka duwauta duwaw min na be ka sababu ye wajabate aka jamana kishi duwaw min na be ka sababu ye an yuru harmadinya abse ka sabati tugomi juguya ani farafarali min ba ni nyuanga ala ka ngishama ya rabbi ay bolo korota beki bolo korota sa sisa karamo ka duwaw tani كم فيكم أبمنه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمين اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله الله لا شريك له بسم الله الرحمن الرحيم الله لا شريك له كشي بما الله سانكورا بنا جاي بما كرمو بما آمين الله لا امين كرا كشي كرم كو نجي من جمانا مو دوكرا نجي لا بسم الله امين الحمد لله رب العالمين namu wajibate ikado san 2021 wajibate ikado sangelemba sangumamba wajibate ikado awasan ladili san mingera ladili kanye san mingera sankulu gelenye san mi ikado naye hadamadiya ani jamana nyere tabulu yelema badwana wajibate ikado akara sanye anzrana wajibate ikado anzrana foka fo atote angamana gwana foka foka atote san 2021 amma nyine subhanahu wa ta'ala fe sangura min na jolen vle no obi jo wajibate amma nyine subhanahu wa ta'ala fe ala ka ke sanduma ye mali de bele jilema ka ke kenaya sanye ka ke basigi sanye amin wajibate na nwa mi mana ke nya fo lamebo ye ka fo kuna fo ni de seben obi lafia bola opma anulu de bi jebi ka jemuka nge soni ma se minye nega juru ye ambo labla wiye wajibate ka do ufelata ni jemuka mi nu tado uba fe minga ka kono yelema minu nganga ke minga du ye jemuka ngono wajibate ko fani sabula jemuka nge ba amma nani fo maduru wajibate e ka do e bala journaliste sedu bala amodel konare bala mi nyengi nyininga Boubacar Traoré ikado Boubacar fi kata farane kan wajabate on dibi je ka jemuka mbarake jemuka gwele jemuka mi na ka gele fo ka fo atuti aka gele radio jemuka be sabula uko mi na to kana c'est très sensible munye wajabate faratira kuma fo chugo dola wajabate walma ko ke chugo dola ikado abina ni gelai o dila anya nyini Allah ta'ala fa ala kana kuma bwanda kuma mina ni balawiye jamana ngono walma kana ni gela jamana ko wajibate kado san 2021 abi hakili jigi jonna mbaraka nywa ambaraka nywa mi nyi Seydou Traoré bamanayi wajibate kado dangoroba mikro to o kera san 2021 yi ma san 2021 a gelera wajibate kado journaliste chama inafo Adam Cham katase magangone ma wajibate ikado ani aywa Bramba Fall nunu bele jele ye adna se ka beto fo nunu bele jele sebene kelaw ni kuma kelaw ye minu ngoni san 2021 na maja wajibate kado dangoroba chama be san 2021 minu dununa nga choroba minye basale yi chalan daw segu Allah san 2021 maja bachan kuma san 2021 maja Bahora Silla GGB san 2021 maja Amadou Djigé san 2021 maja wajibate ikado minye futanga baba sura antumani san 2021 maja kabako san 2021 maja tata bambu kuyatu wajibate kado nunu bela jele danyana kata sengi nyinga memuna ilani jarawma nunu bela jele danyana san 2021 wajibate obajira ka fo san 2021 wajibate akara sangelem bay akara sanguma bay wajibate kado ni donike ba donike baw wajibate kata sengi nyinga politique moma minye aywa Amadou Toumani Touré kata se Soumele Sissouma nunu bela jele nye dutukura san 2021 amba nyine alafe ni nywa na sangelem mamba sanguma mba wajabate ya rabbi ala ka mbo akona ala ka no nywana se anga jamana ma ala ka no nywana se anga jamana ma wajabate ka do akanga fo san 2021 ngi ma gelea dai san 2021 jamana ngona kude tafla wajabate ka do kera mi nyi fangai ka kiliku o kera mi nyi jahadimawi terrorisu wajabate ka do jamana kono fantan nani bele jilela mata do bi yoro mimine mata do idali do yoro mi ni bekera san 2021 sangoma mba nga menyina ko
ni ala sɔnna an bɛ ɲinɛ wajibata an bɛ ɲinɛ kɔ yarabi subhanahu wa ta'ala wajibata i k'a dɔn a ye fɛn dɔ kɛ buna hadamaden la min ka fisa hadamaden yɛrɛ ma diɲɛ fɛ bɛɛ ɲininka ko ye mun ye o ye jumɛn ye karamɔgɔ ɲinɛ nin ye tiɲɛ dɛ ni hadamaden tɛ ɲinɛ wajibata i tɛ balo i tɛ si sɔrɔ sigi tɛ diya ni hadamaden ma ɲinɛ nin kɛra n ka nin karisa fatura n'i ma ɲinɛ wajibata a tɛ ɲɛnabɔ walahi i tɛ sunɔgɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ minnu dara wajibata k'a dɔn an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ wajibata k'a dɔn hakaja ala k'a bɛɛ lajɛlen hinɛ ka yafa k'u ma wajibata i k'a dɔn awa min ye wulikajɔ ye ani awa tasibila an b'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn nin babatɔ ma a bɛɛ lajɛlen kun y'an ka maa ladɔn an b'a bɛɛ dɔn wajibata an baarakɛɲɔgɔn caman kun b'a la i k'a dɔn jango kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bi wajibata i k'a dɔn min ye tasibila ka ɲɛsin seri tarawele bamanan ma dankɔrɔba taar'i da hamadi Skate. Baren tun ka d'a ye. Allah yila. A kun ka d'a ye fo ka dama tɛmɛ. La ilaha. Ale ne. Wajibata an ma dɔgɔkun kelen kɛ abada n'a ma ɲɔgɔn gɔli seere. Kuma bɛ an b'a fɔ ko karamɔgɔ a y'a to. A y'a dabila. Ne n'ale de kun bɛ ɲɔgɔn gɔli seere. Wajibata n'an ye ɲɔgɔn kɔli minɛ. N'a fɔra ko micro dalila technicien y'i bolo kɔrɔta a ye kuma. Ɲinɛ bɛ ko kɔ. I b'a fɔ kabini ala n'an ma deli ka kɛlɛ. nka ala de yɛlɛma masa ye wajibate i k'a dɔn bamakɔ n'a lamini ani mali kɔnɔ mali kɔ kan i k'a dɔn an bɛ telefɔni bila ka ɲɛsin an lamɛnbaa bɛɛ ma ɛlɛn ni i k'a dɔn jɛmukan min n'an b'a kɔnɔ n'an k'a ma kunnafoni gafe wajibate i k'a dɔn maa minnu b'a a baara kɛ ni o y'a kumakɛlaw ye olu tɔgɔ la i k'a dɔn arajo jɛkafɔ ɲɛmaaso to a la techniciens to a la an bɛ san bɛɛ fɔli kɛ tubabukan na bonne et heureuse année à tout le monde wajibate i k'a dɔn nɛgɛjuru an b'a labila nɛgɛjuru sira ka ca sabula min ye ayiwa 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 dɔwɛrɛw bɛ yen nka n'i ti mali kɔnɔ i bɛ 00 223 kɛ fɔlɔ wajibate ka sɔrɔ ka nin numéro kofɔlenw fɔ hakaja an bɛ nɛgɛjuru labila an lamɛnbaaw ye u ka téléphone ci i k'a dɔn jɛmukan min n'o ye ayiwa kunnafoni gafe in n'an k'a ma tubabukan na revue de presse wajibate i k'a dɔn u y'a sɔrɔ cogo di jumɛn in ka d'u ye u b'a fɛ a ka kɛ cogo di yɛlɛma jumɛn ka d'u ye mun man d'u ye a kɔnɔ wajibate o kuma nɛgɛjuru b'u ka bila la k'a da lamɛnbaaw tulo kan k'a fɔ min ye mamutu ye ale de bolo bɛ nɛgɛ la sɔgɔmada in na e ni ne fila an sigilen bɛ ka jɛmukan ye ni k'a ɲɛnamaya wajibate ko dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo a ni sɔgɔma jɛgɛfɔ don bisimila tɔgɔ duman jamu duman i b'an wele ka bɔ fan jumɛn fɛ ne tɔgɔ Ibrahima Suguba ka bɔ Kucala Sɔngela. Kucala i sigilen bɛ Kucala sisan? N tɔgɔ. Ayiwa bisimila. Ayiwa an ka jɛmukan ka di n ye. Naamu. Allo. Ayi n bɛ Kucala Dabe dugu la Npɛsoba mara la. I bɛ dɔɔnin bɔ i ka radio mankan na i bɛ dɔ bɔ retour la yaasa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɛɛrɛ. Ne ko. Oui. Ne bɛ Npɛsoba mara la Sɔngela. Ayiwa Npɛsoba mara la bisimila. N ko an ka jɛmukan ka di ne ye. Naamu mun y'a diya ye. Bon parce que daba ni Seydou journaliste Seydou ka yɛlɛ o kuma o de y'a diya ne ye. Tabarikala. Awɔ et puis an bɛ yɛlɛ o kuma fɔ an ka jɛmukan kɔnɔ. Alors o de y'a diya ne ye. Ayiwa i bɛ fɛ an ka mun de fara kan hali bi mun de ka di hali bi an k'o fara kan. Bon ne yɛrɛ fɛ a ka ɲi nin cogo in na yɛrɛ. A ka ɲi nin cogo la e bolo. Ne fɛ a ka ɲi cogo in na. Ayiwa tabarikala. Awɔ. Ok i Sogoba. Merci a diyara n ye. Merci. Bien wajibate i b'a dɔn k'a fɔ min ye arajo jɛkafɔ ye i k'a dɔn min ye kunnafoni dili ye foli ani tanuni an k'an k'o kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ ye arajoso wɛrɛw ma wajibate i k'a dɔn Npɛsoba dankɔrɔba in y'an wele ka bɔ yɔrɔ min arajoso dɔ bɛ yen min bɛ kɛ sababu ye ka jɛmukan in ta k'a cɛri wajibate Mali yɔrɔ tɛ yen i k'a dɔn ayiwa jɛmukan in tɛ cɛri yɔrɔ min hakaja olu minnu b'o baara kɛ u ni foli ka kan u fana to a la an bɛ san sɛbɛ foli kɛ ka ɲɛsin labɛnbaw ma dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum aleykum salam tɔrɔma bisimila aba Demba bɛ jɛgɛfɔ de don iyo non jɛgɛfɔ vraiment an bɛ k'aw lamɛn bisimila jɔn don Bubu Kamalen don ka bɔ Yɛlɛmane ka bɔ Yɛlɛmane aba kɔri baasi tɛ yen daba iyo daba i ka émission lamɛnnen don dɛ ayiwa merci bien an bɛ ka Mali bɛɛ ayiwa o diyara an ye
le fait que encore radio bɛɛ branchelen de 11h Bourja fɛn bɛɛ Mali vraiment. Merci bien. Impeccable Mali la. Merci bien, i ni ce. Ah mais i yɛrɛ bɛ minnu kɛ diinɛ mɔgɔ ninnu. Yo. Ah vraiment daba ɲɔgɔn tɛ dɛ vraiment ɲɔgɔn tɛ yɛrɛ yɛrɛ dɛ. Merci bien, Ala k'an to ɲɔgɔn k'an bɛ yɛlɛmanika bɛɛ fo. Amina ya Rabbi. Ah bah. Ah bah. Merci bien, i ni ce. 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 Bois Jabate. Allo. Wa alaikum salam. Tɔgɔ duman jamu duman? Nuhu Traoré ka bɔ Bako Jigoroni. Bako Jigoroni. Nuhu Traoré. Ayiwa bisimila Traoré bisimila. Aba karamɔgɔ Dawa Tunkara ni Bois Jabate. Naam. An sewale an wasale bɛ foli k'a ye san laban in na bi kosɛbɛ. Ka tila ka dugawu don ka bɛɛ lajɛlen Ala ka to a ka bila kɔrɔ ye a kana bila foyi. Amin amin. Ani baraji a b'an nisɔndiya a b'an kunnafoni ka da o kɔrɔ a b'an yɛlɛ a nisɔn ka di kojugu. Hali bi an b'a ɲini Ala fɛ yarabi an ma jamana in degun min y'a sɔrɔ. Nin ka kɛ a bɔlen o kɔnɔ pewu. Pewu n'Ala sɔnna a bɛ kɛ. Ala k'o kɛ Ala k'o kɛ Ala k'o kɛ. Yarabi. Sɔli ala rasulu. Salim. Ani baraji. Merci Traoré merci ami ami ami. 00 223 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Ba. Tunkara mana ha. Mba. Ani bara. Awa. Ani cɛsiri. Jami vraiment nimisi wasa dan don. Bɛ dugawu kɛ. A diyara n ye. Yarabi Ala k'aw mɛn k'a kɛ. Ami. Yarabi Ala k'aw mɛn k'a kɛ. Ala k'o kɛ. Ala k'aw kɛ k'a bila kɔrɔ ye. Yarabi. Ala k'aw kɛ k'a bila kɔrɔ ye. Ami. Ala kana to a k'a bila dɛsɛ ye. Ami ami. Jɛmukan in. Hali ne yɛrɛ bolo aw m'a nafa dɔn. Nka lamɛnbagaw de b'a nafa dɔn. Aw de kɛra sababu ye. Ka daminɛ sisan mansin ninnu na ka na bila e daba yɛrɛ la. Aw de kɛra kun belebele ye kunnafoni sera k'a fɔ jamanadenw ye mun kalanna mun ma kalan u ye jamana ta fan dɔn. Tiɲɛ fɔli la aw ni jɔnjɔn ka kan n'u ye médaille ye. Ka d'a kan faso jɔli sinsin bere fɔlɔfɔlɔ ye ka kan fɔ jamanadenw ye jamanadenw bɛ mun faamu. Munna m'o fɔ? Bɛɛ y'a dɔn ko Mali télévision ni Mali téléso u tɛ se ka mɔgɔw kunnafoni 100%. Mais radio privé minnu bɛ yen ni a yera aw la ka daminɛ Bamakan na ka na se Jɛkafɔ ma. An y'a dɔn k'a fɔ ninnu jɔyɔrɔ bonyana Maliko la kosɛbɛ kosɛbɛ. Cogo di? Ka kuma bɔ tubabukan kɔnɔ ka segin ka na n'a ye bamanankan na. Awɔ. Wa baara ɲɔgɔn tɛ fiyewu. Dabade bɛ e lamɛn depuis Jɛkafɔ sigira sen kan. Ayiwa. Camal Dimayara ni e tun bɛ kunnafoni kɛ. A kɛra. Depuis wagati n bɛ k'i lamɛn. Awɔ mɛnna. Wa i ka émission bɛɛ ka di ne ye. O diyara n ye. Wa Jɛkafɔ yɛrɛ kanu bɛ n na k'a d'a kan mun na. Radio so a bɛ jate fɔlɔ a bɛ jate kun fɔlɔw la. Wa a bɛ baara mun na jamanadenw y'u nafa dɔn. Mais mɔgɔ kuma dɔ la i bɛ ko mun kunna e yɛrɛ t'a a nafa dɔn kosɛbɛ hali n'i b'a kan fo jamanadenw yɛrɛ de k'a yira i la k'e y'a dɔn k'e y'a kɛ ka ɲɛ. Tiɲɛ. Yarabi Ala ka Mali taa ɲɛ. Ami ami. Kamanagan mun bɛ anw da la Ala k'a wuli. Yarabi Alahu ami. Kamanagan mun b'an da la Ala k'a wuli. Ngi m'i tɔgɔ fɔ an ye ani bɛ bɔ mini. Ne tɔgɔ de ye ko Sunkalo Jara. N bɛ fɛ k'an den o yɔrɔ la ka kuma mun fɔ. Awɔ. Aw mɛnna ka fɛn o fɛn kɛ. Anw y'aw ladi ni fɛn o fɛn ye o bila la pewu. O ye dabaja n ye kojugu. O ye diya n ye kojugu. O diyara n ye. Wa o ye dɔ de fara a kan lamte. A diyara n ye. O ye diya n ye kojugu ka d'a kan. Adamaden a b'a fɔ ni n ye mun kɛ n'a ma ɲi a y'a fɔ n ye. Hali n'a kunnayara. Merci bien. Wa an ye mun f'i ye san tɛmɛnenw na vraiment a kɛra nimisiwasa dan de. Jara. A ma foyi wɛrɛ ye e nɔfɛ. Jara. Wa daba. Merci bien. I ka di n ye kosɛbɛ. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. O ye kelen ye. N bɛ kasibila kɛ ka taa Bamanan ma. O diyara n ye. Bamanan e ni Bamanan ka jɛmu a tun ye mɔgɔw kun minɛ. Hatɛ. Wa a ye kunnafoni kanu don mɔgɔ caman na ni radio caman bɛ k'a kɛ. Kamasɔrɔ e ni mun y'a daminɛ o t'ale. Vraiment Ala k'aw mɛn k'a kɛ. Ami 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 Jara. Maaw fo san hɛrɛ Ala k'a ɲɛsin an ni aw ma. Amina ya Rabbi ami ami. Yarabi Ala ka Mali balawu ɲɔni. Ami ya Rabbi. Yarabi Ala ka Mali balawu ɲɔni. Ami ami ami. Mali Ala k'a kɛ Malilandiw sago ye. Ya Rabbi Allahu Ala kana Mali kɛ tubabulandiw sago ye. Amina ami Jara. N b'a fɔ n ko karamɔgɔ n ko kalanden de ye ko jɛ alu ma. Merci bien. Ba ka jɔwri ka ba ma ka tɔ ma an ni ɲɔgɔn kuma. I ni ce.
Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye. Voilà, nɛgɛjuru bɛ bɛɛ ka bila kɔnɔ hali bi 20 24 76 29 kunnafoni balan don an ma fili minnu y'an ta sisan. Karamɔgɔ bɔra k'a fɔ bi ye san kɔrɔ n'o ye 2021 kalo laban tile laban. Hɛrɛ damadɔ an bɛ don san kura kɔnɔ n'o ye tubabusan ye. Radio Jɛgɛfɔ y'a kanu sɛbɛnnikɛlaw kɛmɛ ka kalimu da ka se ka na fiɲɛ bɔ kɛ o kuma bi an fana y'a kanu ni ka nɛgɛjuru labila aw ye aw minnu b'anw lamɛn su aw minnu b'an lamɛn tile yaasa a ka se ka sanbɛ foli kɛ ni ka tila ka ɲɛfɔli k'an ye baara yɛrɛ kan ka sigi cogo minnu kan baara taabolo kura aw ka yeta ye mun ye o kuma a ka se k'an bilasira. Allo. Allo. Aba somɔgɔ bɛ di? Tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min? Dirisa Kone ka bɔ Sangarebugu la. Dirisa Kone kan wele ka bɔ Sangarebugu. Bisimila Dirisa. A kunnafoni an ka tacogo ka ɲi kosɛbɛ. Naamu. Sabula ne yɛrɛ lakɔlɔsi caman kɛ kunnafoni kan. Ne yɛrɛ ye tailleur de ye. Ne bɛ kunnafoni lamɛn wagati min na. Naamu. Nka ouvrier bɛ ci n bolo kuma caman. Mun na? Ko kuma o kuma n bɛ radio bila Jɛgɛfɔ la. Mais ouvrier yɛrɛ u bɛɛ bɛ n bolo bi atelier kɔnɔ. A mɔgɔ kelen ma sa fɔlɔ. Bi ni kunnafoni heure sera hali ni bɔlen don. Olu yɛrɛ bɛ radio bila Jɛgɛfɔ la. K'a lamɛn ko sabula ko kunnafoni k'a bɛ jamana kɔnɔdenw kunnafoniya. Voilà, o de ye kunnafoni yɛrɛ nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Filanan tuguni. Naamu. Jɛgɛfɔ baarakɛlaw. Solidarité b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Sabula ne yɛrɛ b'o sɛbɛntiya. Kosɛbɛ. Kuma caman bɛ taa Amérique fɛ Jɛgɛfɔ la. N b'a ka baaraw kɛcogo ye. Tiɲɛ yɛrɛ la foli kan ka kɛ Jɛgɛfɔ ye. Kosɛbɛ. A baarakɛla bɛɛ lajɛlen. Naamu. Et puis fana an ka musokɔrɔbaw caman bɛ yan ani cɛkɔrɔbaw. Minnu bɛ retraite la. Ni dugu jɛra u tɛ se ka foyi kɛ. N'u ma Jɛgɛfɔ émission in lamɛn. A bɛɛ ka sɔrɔ jumadon yɛrɛ fɛ. Naamu. Hali sisan an ka musokɔrɔba bɛ yen a tɛ taa juma la fiyewu f'a ka émission in lamɛn. Basedu Jakite a bɛ Sangarebugu la. Kosɛbɛ. Hali sisan nin yɔrɔ b'a sɔrɔ a bɛ k'a lamɛn. K'an ka foli b'a ye. An ka fɔ o diyara n ye. O diyara n ye. Merci beaucoup. I ko ni Ala k'an to ɲɔgɔn ye. 20 24 76 29 radio Jɛgɛfɔ don. Bien. Alors, Bois Jabate y'a fɔ cogo min dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Tungala. Nba. Tungala. Awa. I n'i ka Jabate kɛ ni a bɛ yen. An bɛ yan. Ala ka ardo, Ala ka taa ɲɛfɛ. Amin. Aw minnu bɛ kumakɛla la, Ala ka den jaabi. Amin. Ala ka nɛɛ sabati. Amin. Ala k'a sago d'an ma. Ala k'o kɛ. Sankura hɛrɛ Ala k'a nɔgɔya. Ya Rabbi. Sankura hɛrɛ Ala k'a nɔgɔya. Amin. Tunkarankɛ minnu bɛ tunga na, Ala ka tunga nɔgɔya u ye. Amin. Minnu bɛ yan n'u b'an sɔn, Ala ka fasodenw, Ala ka u bɛɛ kelen mɔ. Ya Rabbi. Ala ka jamanadenw, Ala k'u bɛɛ kelen mɔ. Amin. Ala k'an sago d'an ma. Ala k'o kɛ. Ala ka hɛrɛw caya. Kulubali. Bana bɛ minnu na, Ala ka bana nɔgɔya. Amin. Minnu bɛ cogo dɔ la, Ala k'o kɛnɛya. Amin. Minnu mi cun, Ala k'u se tile. Ala k'o kɛ. Ala ka hɛrɛw caya. A ma ban dɛ. Minnu di yeli kɛ fankelen fɛ, Ala k'u ɲɛ yɛlɛ. Wa Jabate bɛ yɛlɛ o la. Ala tuma fɔ a donna Buwara ko. A ye juguman fɔ de. Ne ko minnu bɛ cun se kelen la. A ye duwawu don, i tɛ duwawu laminɛ. Ala k'olu se kelen n'o ye tile. Awɔ. O de fɔra. Min bɛ da o kan. Minnu ɲɛ kelen man ɲi. O ma fɔ i ye. Ayiwa baasi ye kuma ɲaamɛ. O duwawu laminɛ dɛ, o duwawu ka di dɛ. E bɛ ka se dɔw tigɛli ma. O kuma i ka ko banna. Ayiwa Kulubali i ni baraji. Ala ka tile ha. Ala k'an mɛn ɲɔgɔn bolo. Ala ka hɛrɛw caya. Ahaba. Bois Jabate. Naamu. I k'a dɔn Sori Kulubali an b'a fɔ ka walimadɔn. Kosɛbɛ. Radio Jɛgɛfɔ kanuba belebeleba don. Kosɛbɛ. Bois Jabate i k'a dɔn jɛmukan in an tɛ se ka ayiwa foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Anw dama tɛ. Sabula maa minnu bɛ sigi nɛgɛ la n'o ye techniciens ye. Kosɛbɛ. Bois Jabate i k'a dɔn fana niyɔrɔba bɛ jɛmukan in dɛmɛni na. I k'a dɔn i n'a fɔ bi Mamutu Kamara a bolo bɛ nɛgɛw la. 00223 20 24 76 29 Bois Jabate. Allo. An tile. Somɔgɔ bɛ di? Baasi foyi tɛ yen. Tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ ye Denba Keyita ka bɔ Kosa Fana mara la. Kosa Fana mara. Awɔ. Ayiwa bisimila Keyita kuma b'i bolo. Alhamdulila baasi jugu ma tɛ. Naamu. Ne bi radio Jɛgɛfɔ lamɛn a bɛ ɲini ka san 7 bɔyango bɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la émission taabolo diyara n ye kosɛbɛ. O diyara n ye. N'a dɔn ni Daba Tunkara hakili b'a la.
depuis ala ma hinɛ na bamanan seru la naamu u ye émission dɔ kɛ jumadonya fɛ a émission a kɛra 2017 ko sɛw bɛ ka bɔ Ukraine ka na ni misi biɲɛw ani Chine bon k'a ta o donna fo bi jaga fo ka émission fɛn fɛn kɛra kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen enregistrelen bɛ ne bolo yan a tɛ tɛmɛ o kan a ye taali min kɛ lɔbɔ ninnu fɛ yen nɔ Sénégal jamana kan ko a ko a nana min kɛ fo bamanan seru b'a faamu ko wali kelen a ko a m'a diya balo ka ne to kɛɲɛba Daba Tunkara ko k'u u teri denmisɛnnin ka dɔ fatura k'a tɔgɔ ye Demba Keita a bɛ kɛ don min a don ne ba ma se ka dumuni kɛ Allahu akbar parce que a sɔrɔ ne bɛ kɛɲɛba tɔgɔw ye kelen ne bamuso tɔgɔ ye kelen jamu ye kelen mais ko suturalen bɛ kɛ Tetibugu la 16h waati a don ne fakɛ n wele a y'a sɔrɔ n bɛ baara la ne ma téléphone ma sonné sani u b'a ɲɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ne tɛ u kamana gana dɛ tiɲɛ yɛrɛ la u jɛgafɔ kɔni ne tɛna se k'a fɔ ka taa dan na an yɛrɛ ka dugu la u bɛ ne wele de ko jɛgafɔ ka représentant ni émission min kɛra di mɔgɔ ma faamu u bɛ na u b'a sɔrɔ a enregistré mais ne bolo b'a la Keita amma n yɛrɛ delila ka vocal ci Daba mɔ a ka numéro la k'an photo ci a ma fana yɔrɔ a ka numéro ye 76 23 62 o don bamanan seru ta ko ye 72 72 50 72 o don merci bien i ni baraji Keita i ni baraji marahaba n'ala sɔnna n'an ye ɲɔgɔn don o don émission 99 a kindi kɛmɛ dafa dɛ min bɛ téléphone kɔnɔ n b'o yira a la k'a dɔn k'a fɔ ko auditeur caman de bɛ Fana mara la fana yala an ka foli bɔ kosɛbɛ ala k'a bolo mɛn baara la ami merci bien Demba Keita ko an bɛ Fana ka bɛɛ fo i tɔgɔ la i k'a dɔn kɛnyɛrɛ ye radio so minnu bɛ Fana n'u bɛ kɛ sababu ye k'an ka jɛmukan ta k'a cari an ka foli b'u ye an y'a mɛn kɔsa in na k'a fɔ radio so wɛrɛ bɛ barawuli i k'a dɔn min fana bɛ an ka jɛmukan ta k'a cari min ye Danpan Jariso ne yɛrɛ faso i k'a dɔn radio so min bɛ yen i k'a dɔn an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin u ma Danpan dugutigi min ye ayiwa oui Danpan dugutigi an ka foli b'a ye i k'a dɔn an y'u ka dukɔnɔmɔgɔ cɛkɔrɔba min bɛ an ka place la bi ni o de ye bɛɛ ɲɛmaa ye o tɔgɔ de ko ye Tunkara ale de gatigi an ka foli b'a ye n kɔrɔmuso bɛ yen Asan Tunkara n ka foli b'a ye 20 24 76 29 an tile somɔgɔw bɛ di nba bɛɛ foyi tɛ marahaba an bɛ se ka kuma an ka baro la kuma jɛgɛfɔ ka na émission a ka di yɛrɛ de kosɛbɛ ne tɔgɔ ye Mati Jara min b'a ka baara yɔrɔ dɔ de b'a la ne bɛ se k'o fɔ o fɔ parce que n'a ye émission kɛ tilegan fɛ sufɛla fɛ a t'a dafa o fana se b'a la dɔɔnin nun tɛ Daba e yɛrɛ Daba n bɛ to ka fɛn dɔw fɔ i kɔ tiɲɛna ala ka journaliste bɛɛ kɛ ɲɔgɔn ye parce que Daba i tɛ fitiriwale ye i ka lundi émission na maa maa ye hɛrɛ kɛ a dɔgɔman fara caman kan wallahi i ka émission na i b'i foli d'a bɛɛ ma o ye belebele de yarabi ala k'a bɛɛ kɛnɛya ami Buwa Jabate yɛrɛ n b'a dɔn kosɛbɛ parce que n tun b'u kɛrɛfɛ sigiɲɔgɔnya la ko n b'a fo ko n b'a ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnna Wayi ni musokɔrɔba ninnu bɛɛ merci bien i ni baraji an balimaw a suwalen bɛ radio jɛkafɔ la ka bɔ Korofina laadala jɛmu anw fɛ yan i k'a dɔn min ye don o don an bɛ sɛbɛnfuraw kalanni min kɛ anw k'a ma ko kunnafoni gafe i k'a dɔn o kɛnɛ don aw ma fili sɛbɛnfuraw maa minnu bɛ sɛbɛnni kɛ olu t'an bɛ tile damadɔ lafiya bɔ la waasa jɛmukan in langolo kana to i k'a dɔn an sigira ka nɛgɛjuru d'aw ma i k'a dɔn a ka hakilina a n'a fɛ lata a ka se ka kuma karamɔgɔkɛ ye fiɲɛ dɔ fɔ i k'a dɔn fiɲɛ in i k'a dɔn o bɛ ayiwa Hamɛdi Jakite la sabula ale de ye technicien ka ɲɛmaa an dun y'a fɔ a ye wa biyan a tulo b'a la i k'a dɔn jɛmukan min mana kɛ tile fɛ a bɛɛ ka se ka tɛmɛ su fɛ o jateminɛ n'o sɛgɛsɛgɛli bɛ Hamɛdi bolo i k'a dɔn ale ni ɲɛmaaw de bɛ bɛn waati minnu fɛn minnu bolo dalen don ni dɔ bɛ se ka tori waasa jɛmukan in bɛɛ ka tɛmɛ a kuma fɔra o tuma a fiɲɛ t'anw na a y'a fɔ an ye a mɛnna an y'a da Hamɛdi tulo kan a yɛrɛ tulo b'a la Buwa Jabate 20 24 76 29 allo somɔgɔ bɛ di tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min Jabate k'an wele ka bɔ Kalaban ok bisimila
émission wala a été fondée dans émission kan ko tu namu voilà daba yɛrɛ i cɛsiri voilà min yɛrɛ kɛra ne ka ko la i ka mɔgɔw bon i tɛ se ka i ka denmisɛnnin i baarakɛɲɔgɔnw tuma caman aw bɛ to ka ɲɔgɔn bilasira émission kɔnɔ o yɛrɛ de a kow diya ne yɛrɛ kosɛbɛ a bɛ ɲɔgɔn bilasira kɛ kosɛbɛ voilà tabarikala voilà foli kun don a diyara n ye kosɛbɛ ala k'an ka fanw caya ami ami merci Jabate ouais 20 24 76 29 radio Jɛkafɔ don aw minnu y'an ta sisan sa ma fili kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw bɛ se ka na fiɲɛ bɔ la an y'a kanu bi ka nɛgɛjuru labila aw ye yaasa aw minnu b'an lamɛn san waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a k'an bilasira a k'aw ka foli kɛ fiɲɛ minnu bɛ an na sabu maa kodɔn bɛ i ko bɛɛ dɔn tɛ o tuma a k'an bilasira diɲɛnatigɛ yɛrɛ o ye allo allo waaleykum salam allo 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 an sɔgɔma an b'a somɔgɔ bɛ di baasi foyi tɛ yen tɔgɔ ni jamu Boubacar Gindo Bois Jabare de don wa oui kɔri baasi foyi tɛ yen non baasi foyi tɛ an b'a la tanu daba tugara dun baasi foyi tɛ karamɔgɔ la bi yan b'aw bɛɛ fo ka daminɛ sanfɛ fo duguma o diyara n ye nin diyara an ye dɛ an sera ka kuma aw fɛ bi o diyara an ye kosɛbɛ an b'aw lamɛn jamukan taabolo bɛɛ ka ɲi walayi o ka d'an ye an yɛrɛ b'a fɛ dɔ ka fara a kan yɛrɛ ka dɔ fara jumɛn kan kunnafoni gafe kɔni ka dɔ fara ɛri de kan wala ayiwa ɲɛmɔgɔ tulo b'a la ni dɔ farala a kan o bɛ ɲɛ kosɛbɛ parce que ni kunnafoni yɛrɛ daminɛna a bɛ komi a bɛ ban ɲinama yɛrɛ walayi tellement a ka di n'ala sɔnna an bɛna jateminɛ aw bɛɛ san bɛɛ ala ka san caman caman yɛlɛma hɛrɛma amin ala ka jamana in basigi amin ala ka ɲinifɛn bɛɛ kɛ sɔrɔ amin ala ka teleso fana nɔgɔya amin o bɛ diya n ye kosɛbɛ merci Gindo ala ka duwawu bɛɛ minɛ amin n bɛ bɛɛ fo bɛɛ y'a mɛn a diyara n ye merci aba Gindo 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 20 24 98 98 aw ma fili a bɛ kunnafoni gafe kɛnɛ kan sɛbɛnfura ma bɔ bi ka sababu kɛ sɛbɛnnikɛlaw i k'a dɔn dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila u y'o lafiya bɔ daminɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum. waaleykum assalam warahmatullahi. keifa. Yusufu Yanobe ka bɔ Dabiya mara la Sigodiya. naam. wala an b'aw ka émission lamɛn kosɛbɛ. an yɛrɛ gɛrɛn sigi aw tɔgɔ la. bɛɛ journaliste fɛn o fɛn min bɛ yen nɔ donc an ye tɔgɔ da u bɛɛ la yan nɔ an ka gɛrɛn kɔnɔ. ah oui o tuma ne tɔgɔ ye jumɛn ye. an ye mɔgɔ kelen kelen de sugandi. awɔ. k'a kɛ Daba Tunkara ye. Seydou ni a émission fɛn o fɛn min bɛ passer dɔrɔn journaliste aw bɛ cogo min na de a bɛɛ bɛ yan o cogo la. voilà donc a émission ka d'an ye vraiment Sigodiya bɛɛ b'a lamɛn. ah ben merci bien. voilà ala ka san yɛrɛ caya. ami yarabi. ala k'aw mɛn an kɔrɔ. ami ami ami. ala ka jamana yɛlɛma. ami ami yarabi ala k'o kɛ. ami merci bien ko an bɛ Dabiya n'a a bolomadadugu bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn merci bien Bois Jabate. naamu. allo. oui. ça va. Grand Daba. oui. bonjour. bonjour. Adama Sangare. ka bɔ min. Bamako. Bamako. Adama Sangare oui bisimila. Adama Sangare Tunisie. ah oui Adama Sangare Tunisie tout à fait. ça va tu vas bien Adama. ngana daba. ayiwa merci bien. Daba duwawu min kɛra i ye tuba a minɛna dɛ. a minɛna dɛ. awɔ tiɲɛ Saka b'a ka duwawu don. voilà donc maintenant n bɛ fɛ ka min fɔ Daba. oui. émission ka ɲi. bon remarque fɔlɔ ye min ye. naam. journaliste Seydou bɛ manqué kosɛbɛ. journaliste Seydou bɛ. a bɛ manqué kosɛbɛ dɛ a bɛ denw colo kosɛbɛ. ah oui d'accord ça c'est une très bonne remarque oui. voilà faut que o yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ. parce que n'i y'aw ka jamu lajɛ. bɛɛ n'i ka journaliste de don a kɔnɔ aw bɛɛ bɛ se mais. bɛɛ n'i ka journaliste don. bɛɛ n'i ka mɔgɔ don. bɛɛ n'i ka mɔgɔ don n bɛ fɛ k'o de fɔ exactement. donc Seydou bɛ manqué kosɛbɛ. filanan ye min ye. Boubacar Fine. dɔgɔya tɛ mais an bɛ jateminɛw dɔrɔn don. bien
Alors 00223 20 24 67 29 remarque fɔlɔ Seydou bɛ chômeli kɛ ɲɛmaw tulo b'a la an n'a ɲɛf'u ye Buwa Jabate. Namu. Allo. Oui, allo. Somɔgɔ bɛ di? Baasi foyi alhamdulilayi. Tɔgɔ ni jamu? Adama Kasoge ka bɔ Jelibugu la. Adama Sangare y'a bila Adama Kasoge y'a ta. Bisimila Adama, bisimila. Non, a ka émission ka d'an ye trop. O diyara n ye. Kuma o kuma an b'aw lamɛn a ka émission ka ɲi yɛrɛ de. Naamu. N bɛ n profiter ka mɔgɔ kelen fɔ yan nɔ. O fo. N bɛ Amath Teku ka fo. N kɔrɔkɛ don. Naamu. Et puis n sigiɲɔgɔn don fɛnɛ. Émission ka d'a ye trop. Nka i ko k'a ka di ye mun de y'a diya i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Bon, n sigiɲɔgɔn don n kɔrɔkɛ don n ka danaya b'a kan fɛnɛ quoi. Émission ka di i ye mun de y'a diya i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Émission yɛrɛ. Bon, kunnafoni min bɛ passer parce que an tɛ tubabukan mɛn. Naamu. Bon, bamanankan ni diɲɛ yɛrɛ a bɛ fɔ bamanankan min na dɛ. O de y'a diya anw ye quoi. Ya. Kosɛbɛ. Donc a ka d'an ye. Cɛ y'a fɔ cogo min na a ka dɔ fara air kan parce que hali bali min na émission banna bɔ i m'a ye wa. Voilà. Ayiwa a mɛnna. A ka émission taabolo ka ɲi kojugu. O diyara n ye. N bɛ Daba fo. Merci bien. Radio baarakɛla n b'a bɛɛ fo. O diyara n ye. Ani bɛ Mohamed Seku ale b'an ka an ye denmisɛnninw ale b'an ka Malirabu émission kɛ samedi ni jeudi a m'a fo fɛnɛ. Kosɛbɛ. Merci bien. Kasoge Nche. 00223 20 24 76 29 20 24 78 78. Allô? Allô? Somɔgɔ bɛ di? Tɔrɔbɔ Zula. Nba. Jagafɔ don wa? Naam. Ne tɔgɔ Dirisa Berete. Berete. Balantura Kɔrɔlabugu. Naam. Ne b'a fɛ ka mun jateminɛ. A bɛ journal mun kalanna tan. A yɛrɛ de b'a san. Kelen. A yɛrɛ de b'a journal san. Awɔ kelen. Kelen filanan. Ani a ka aw mɔgɔ hakɛ a bɛ ka bamanankan min fɔ Jagafɔ la nin. Aw mɔgɔ joli de bɛ kɛ si président plateau kan ni caméra ni fɛn ninnu tu t'a la. Fila. Sabanan. Ani heure. Il faut que n'a y'a daminɛ heure min na. Ani ka taa ban heure min na. A ko heure respecté. Tout à fait. Bon ani posi fɛnɛ heure kɔnɔna la. A ka posiw ka jan. Bon heure la mɔgɔw b'a kɔnɔ heure la. A bɛ mun kɛ kɔrɔlen nka aw tɛmɛn'o heure la. Bon n'a bɛ ban wagati min na. A k'o jateminɛ. Merci bien an b'i jaabi sisan. Sabanan naaninan ye jumɛn ye? Naaninan fɔ. Jumadonya fɛ. Juma. A b'o o heure jateminɛ ka ni ka bɛn misiri ta ka wagati ma quoi. Vraiment ne tɛ se k'aw sara sɔrɔ. A diyara n ye i ni baraji. Ala k'aw sara. Ami yarabi. I ye dugawu min kɛ tagabaga ni nabagaw. Ala ka ɲini o la. Ami ami ami. Ala ka jamana in lafiya. Ami yarabi. Ala ka jamana in lafiya. Ami ami ami. Ala k'an to nɔgɔya. Yarabi Allahu ami. Bien. Alors, Buwa Jabate k'a dɔn karamɔgɔkɛ c'est une contribution a ye ɲininkali minnu kɛ effectivement a nafa ka bon a nafa ka bon kosɛbɛ alors i k'a dɔn a diyara n ye ɲininkali minnu kɛra Ahmed Jakite bi yan i k'a dɔn min ye heure jateminɛ parce que ale de ye technicien ka ɲɛmaa ye ale de bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn techniquement a kan ka daminɛ nin heure la ka ban nin heure la nin kan ka don a la nin kan ka bɔ a la donc ale ni ɲɛmaaso b'o kuma na kabini bi tɛ sabula remarque caman kɛra ni Ala ni kira sɔnna san 2022 u bɛna bɔ a kalama yɛlɛma caman bi don a la alors a ko kuma dɔw la min ye heure ye a bi janya ɔ heure janyani a ma sɔn ka yɔrɔ fɔ o ye publicité de ye bon publicité minnu bi kɛ il faut que lamɛnbaaw ka a faamuya n'i y'a mɛn anw bi yan k'an bɛ ayiwa journal kalan c'est parce que mɔgɔw bɛ na ni publicité bon a dun ka di mɔgɔw ye k'u ka publicité kɛ o émission ni émission in de kɔnɔ alors o émission fana de bɛ kɛ sababu ye radio yɛrɛ ka hinɛ sɔrɔ i k'a dɔn sabula mɔgɔw bɛ na n'u ka publicité u bɛ wari minnu di o de bɛ kɛ ka radio balo donc an b'a da bɛɛ tulo kan subvention t'anw bolo c'est à dire que gouvernement tɛ wari d'an ma jɛkulu tɛ yen min bɛ wari d'an ma o tɛ yen donc radio bi balo i k'a dɔn publicité damandan de la il faut k'u ka faamuya n'i y'a mɛn an bi yan courant bi sara ji bi sara saranin bi dan anw yɛrɛ ma kalo la c'est parce que mɔgɔw bɛ na ni publicité n'a sɔrɔla jamana bɛ subvention di san o san walima kalo kalo radio jɛgɛfɔ nin y'a ka baarakɛlaw sara ye nin ye courant ni ji ye a bɛ so min kɔnɔ nin y'o sara ye i b'a ye k'a fɔ publicité hali n'a bɛ kɛ a bɛ dɔgɔya a bɛ kɛ waatiw de la belebeleba bɔ a la mais o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ i k'a dɔn min ye wari ye i k'a dɔn baara foyi tɛ ka kɛ ni wari tɛ
bon radio bi balo o cogo de la radio commercial faut que lamɛnba k'a faamuya k'a fɔ anw kɔni an bolo jijalen don an yɛrɛ de la mɔgɔw bɛna ni musakanin min ye u ka kumaw kama u ka publicités kama o de bɛ radio balo donc n'an k'a ma k'a fɔ an bɛ se k'a kɛ nin heure la ka taa bila nin heure la a bɛ gɛlɛya parce que an ka lajɛlen hali sini dɔ ka fara publicité kan o t'an bali kunnafoni di la hali ni waati bɛ jan alors a ye ɲininkali wɛrɛ kɛ Buwa Jabate n t'a dɔn ne hakili bɛ a ko journal minnu bɛ n'an m'an da don a kɔnɔ kuma la k'an b'a sɔrɔ cogo di tout à fait journal kuma dɔ la journal den 30 den 40 i k'a dɔn sɔgɔma o sɔgɔma radio so b'a bɛɛ san kosɛbɛ fo mɔgɔw k'o dɔn an bɛ journal fɛn o fɛn kalan a bɛ san c'est vrai dɔw bɛ yen olu b'a fɔ ko k'u ka journal d'a ma fu o kelen-kelenninw b'a la mais journal fɛn o fɛn n'an b'a kalan sɔgɔma o sɔgɔma ɲɛmaaso bɛ wari di journal feerela dɔ de ma ale bɛ soli ka na journal bɛɛ bila an ɲɛ n'an mago bɛ min na an b'o ta ka bɔ a la n'an mago tɛ min na o bɛ segin a ma baara bɛ kɛ ten voilà baara kɛ to a ka ɲininkali jaabi filɛ nin ye ani a kun ye mun fɔ a ye heure ko kuma fɔ an ka jateminɛ ko la ni posi ka jan y'o jaabi jumadon fɛ ayiwa y'o fana jaabi voilà ko jumadonya fɛ ko an k'an jija effectivement n y'o de fɔ a ye min ye ɲɛmaaso ye ani techniciens ka ɲɛmaa an bɛ jate u bɛ jateminɛ na effectivement bɛrɛ bɛ bɛn cogo min i k'a dɔn ka bɛn waati fɔlen ma exactly 00223 20 24 60 16 29 20 24 78 78. Allô? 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 Oui, Ancle. Voilà. Ma. Rebaste. Ambe ala tanu. Alhamdulillah. Non, avec mission tabulo kan. Jondo ka an wele ka bɔ fan jumɛn fɛ? Kalo ku jara ka wo bɔ fɛ. Na mi to wo ga ma bɔ. Ayiwa. Merci bien. Aba in baraji. Voilà, ara ko wa ko ko ne molla. Ayo mi la me mol ko ko na ma ga mo na ga mo ko ge mo na. Merci bien. Iniche. Donc tayer margi mo ko nge. Après ar ko jaj. Nya Allah sona problème ta. Ko on gère quand ya ta. Adam na. Oh, boy, era de wat. Ok, berga da patine, an mate probo di me ko la yiwa ibula. Merci bien. Do dem ro me krete do. Da ko no jebe, ji ga ko no de na ko. Merci bien, inche. Sora. Inche. Jabate. Merci Ijara. Buwa Jabate i k'a dɔn an ye min fɔ radio ɲɛta la o ye ko gɛlɛnba ye il va falloir que i k'a dɔn jateminɛba ka kɛ hakaja lamɛnbaw i k'a dɔn n delila k'a fɔ ayiwa min ye kɛnyɛrɛ ye radioso minnu bɛ i k'a dɔn dafɛlaw la ni burusukɔnɔnaw na u ni dɛmɛ ka kan dɛmɛ ye mun ye i k'a dɔn ayiwa kalo o kalo an ka taa nin bila radio kɛsu la i k'a dɔn k'u yɛrɛ dɛmɛ ko bado se bɛ minnu ye i k'a dɔn olu fana kalo kalo walima san ma se an ka nin bila radio kɛsu la u k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye baara ɲɛtaa ka bonya Buwa Jabate an fɛn o fɛn n'an bɛ baara kɛ i kɛra technicien ye o i kɛra n k'i ɲininka ayiwa animateur ye o i kɛra journaliste ye o Buwa Jabate an bɛɛ dahirimɛ an ka denbayaw dahirimɛ bɛ radio so in de la donc il faut que mɔgɔw k'o faamuya a kɛli ɲuman de ka d'an ye don o don sabula an b'a dɔn n'an ye baara ɲuman kɛ a bɛ kɛ sababu ye dɔ ka fara an ka sɔrɔ kan Buwa Jabate n'o tɛ i k'a dɔn publicité wari ni fɛn minnu bɛ sɔrɔ ni ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Buwa Jabate o jɔda tɛ i k'a dɔn an ka hadamadenya la nka an kelen o kelen bɛ yen i b'a sɔrɔ maa ɲɛnama dɔ bɛ yen 2 3 4 minnu jɔlen don an jigi kɔrɔ i k'a dɔn ni gɛlɛya y'an sɔrɔ ni radio sara tɛ i b'a sɔrɔ olu b'an dɛmɛ Buwa Jabate o kelen-kelenna min b'an bolo hali n'an m'u bɛɛ tɔgɔ fɔ ne ta kɔni ka ca tɔ ta ye awɔ ne ta ka ca tiɲɛ yɛrɛ la ne ta ka ca a taa n'an hali dɔɔni awɔ ne ta ka ca donc a ma se an k'olu fɔ mais parce que ne na aw fana tɛ kelen ye n y'a f'i ye radio kuma n'o tɛ fɛn ɲɛ yɔrɔ min ŋɔni baara bɛ ne ka duguba jukɔrɔ bon donc i y'a dɔn ne fɛrɛ ka bon voilà donc dans ce cas faut que mɔgɔw k'a faamuya baara ɲuman kɛli ka d'an ye maa minnu bɛ yen n'u b'an dɛmɛ dibi la i k'a dɔn an ka foli ni tanu bɛɛ u ka ca an tɛ k'a fɔ k'an m'an da don o bɛɛ la 00223 20 24 76 29 Buwa Jabate. Allo. Somɔgɔ bɛ di? Ya kuriya kelen bɛ sori fɛ. O ye jumɛn?
u b'a fɔ ko ni ko i bɛ maa faa ne ko a ye n kɔnɔ min nin kuma kurunya kelen fɔ a kana fɔ a ka sɔrɔ a m'o fɔ a b'a fɔ fɔlɔ ni diɲɛ de ye ko sababu ɲuman kana to i ka kɛ fitiriwale o ye tiɲɛ n'i y'a ye sori fɔla don n'a daba tunkara don o ye tiɲɛ dɛ diɲɛ bɛɛ k'a dɔn ko sori dangɛlɛ daba tunkara don ni n ko n b'a fɔ k'a datugu o ye k'a y'i datugu i yɛrɛ kun n'a ye ne ka sɔrɔ maa kɛ cogo o cogo maa sɔrɔ kɛ fɛn fɛn kɛ Mali dugukolo sanfɛ an bɛ dɔɔnin min na ko bi daba dɔɔnin b'a rɔ belebele wa dɔɔnin k'a fɔ a ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko manja y'a den ɲuman wele ko Ala k'a sara amin Ala k'a n'a musow kɔrɔ amin Ala ka denninw balo amin Bancɔmɔgɔ Ala k'a ɲuman segin Ala ka kalan taa ɲɛfɛ amin ko bi ardo ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen fo madame Woyite Mali Simon u tulo b'i kan na ko k'a bɛɛ lajɛlen hali technicien ɲɛmaa n'o ye Ahmed Jakite fulakɛni a n'a dɔgɔw Jibi Jakite ani Mamudu Kuruni ko n b'a bɛɛ lajɛlen fo merci bien Sori i ni ce i Kulubali Boy Jabate i k'a dɔn min ye ayiwa radio jɛkafɔ ye Boy Jabate i k'a dɔn a bolofara ka ca sabula min ye radio so kura ye an ko min ma radio Manca FM 92.9 Titibugu Boy Jabate i k'a dɔn jɛmukan kologiri fɛn fɔ bi yan radio Manca FM i k'a dɔn jɛkafɔ ka jɛmukan a fana bɛ kɛ sababu ye k'a cari i k'a dɔn min bɛ se k'a to kumakan bɛ taa yɔrɔ jan maa caman bɛ fara lamɛnbaaw kan Boy Jabate i k'a dɔn o bɛɛ ye hɛrɛ de ye sabula i k'a dɔn n'i y'a mɛn radio animateur sera ka kɛ sababu ye ka radio wɛrɛ dayɛlɛ i b'a sɔrɔ ayiwa banbalen bɛ min na i b'a sɔrɔ o de sinsinnen bɛ o de kɛra sababu ye k'a sara yɛlɛ o tuma min ye o radio so yɛrɛ ye a dayɛlɛli sababu i k'a dɔn ka dɛmɛba ta ka daba tunkara sɛgɛrɛ i k'a dɔn o ye Bokari Tanja ye i k'a dɔn ayiwa Tanja distribution donc ni jɛkafɔ kun tɛ yen radio Manca FM tɛ se ka kɛ i ka dɔn min ye journaliste Seydou ye hali n'a sɔrɔ a ka radio nin ye radio fitinin ye i k'a dɔn Jɔnkala an b'a fɔ nɛgɛla voilà radio fitinin don bon c'est pas trop puissant malheureusement Sotiba bɛ yen bon i y'a dɔn nin bɛɛ sababu ye jɛkafɔ ye Busofala o ye nɛgɛla ye oui d'accord Bawule o ye Sotiba ye 00223 20 24 67 29 le 20 24 78 78 salam alaikum allô wa alaikum salam wa rahmatullah somɔgɔw don anw bɛ Ala tanu kɔri baasi foyi tɛ yen an bɛ yɔrɔ min Mamadu Tarawele Falajɛ Mamadu Tarawele Falajɛ an tulo b'i la Tarawele an ka jɛmukan taabolo ka ɲi o diyara n ye min ka di an yɛrɛ a bɛ to ka ɲɔgɔn sɔli min k'a fɔ ko ma jɛni nin ye o yɛrɛ de ka d'an ye kojugu o diyara n ye o diyara n ye Ala ka sini kɛ n'a dan n'a ma amin ya rabbi amin ya rabbi ɲuman k'a n'a ye merci bien ya rabbi Allahu amin mais n bɛ k'an kamana kan bi an ɲɛ b'a la mairie mɔgɔw de bɛ ka yala ka sɛfeerelaw ka sɛ cɛ siradaw la aw de bɛ k'an kamana kan mairie mɔgɔw ka sɛfeerelaw minɛ awɔ n'a sɛ n'a sera ta ka taga an kɔni b'an ka feere yɔrɔ an ye kɔlɔsili kɛ an bɛ k'o de layɛ o de bɛ k'an kamana kan oui bon n'i ye ɲininkali kɛ an bɛna a sɛgɛsɛgɛ yan'an jigin Mali cɛ n'an ye kunnafoni sɔrɔ a b'a ka kɛ kun min na an n'o da o tulo kan ayiwa baasi merci bien Boy Jabate i k'a dɔn min ye maakɔrɔba ye maakɔrɔba caman de bɛ yen i k'a dɔn minnu b'an lamɛn su fara tile kan Boy Jabate u tɛ téléphone ci nka i k'a dɔn u ka foli ni tanu bi yan an ka cɛkɔrɔba bɛ tonton Njayi an ka foli baba ye i k'a dɔn ka dugawu k'a ye sabula min ye furumuso ye san 70 ani san 2 furu Boy Jabate i k'a dɔn ni o taara a bɛ maa tɔrɔ tonton Njayi an bɛ dugawu don k'a ye i k'a dɔn Ala ka hinɛ an ba la n'o y'a furumuso ye 0223 20 24 76 29 allô salam alaikum bien allô bois allô Jɛkafɔ 20 24 76 29 Jɛkafɔ 20 24 78 78 allô oui an sɔgɔma an b'a somɔgɔw bɛ di Jɛkafɔ dɔ bɛ direct la tɔgɔ ni jamu tɔgɔ ni jamu i bɛ dɔ b'i ka retour mankan na i bɛ dɔ b'i ka radio la Batugunɛ Jaabi Batugunɛ Jalo Janɛ Batugunɛ Jaabi Libreville Libreville ok bisimila Jaabi bisimila an bɛ k'a fɔ Jɛkafɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ k'aw lamɛn yan nɔ 100% Libreville
Aha. Libreville an bɛ ka jɛ ka fɔ lamɛn 100% don o don. Naamu. A ka an b'aw fo ka waleɲuman dɔn. O diyara n ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Daba Tunkara. Kosɛbɛ. Ni y'a mɛn Jakite aw bɛɛ lajɛlen ma mɔ bɛ mɔ. Vraiment an kɔni bɛ k'aw lamɛn su ani tile. An bɛ kɔfɛ aw ka dugawu k'an ye. An ka dugawu b'a ye. An ka dugawu b'a nɔfɛ. An ka dugawu b'a ye, an ka dugawu b'a ye. A k'a bila kɔrɔya, a kana bila bana ye. Ami. Nin ye ne ka foli ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ni baraji. 20 24 76 29 radio Jekafo. Allô? Allô? Somɔgɔ bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ. Tɔgɔ duman jamu duman? Ne tɔgɔ Sidiki Sibi. Sidiki Sibi k'an wele ka bɔ min? K'aw wele ka bɔ Bangɔni Farada la. Bisimila. Daba aw ka émission. Vraiment a ka di ne ye kojugu. O diyara n ye. Kojugu yɛrɛ parce que Mali la yan nɔ ko o ko mana daminɛ tubabukan ba fɔ an tɛ foyi faamuya a la. An b'an bolo wuli ka tɛgɛ fɔ ka sɔrɔ ka sɔrɔ foyi ma faamu. Foyi ma faamu. Nka a bɛ ɲɛfɔli min kɛ an ye nin cogo la tan. Ala la nin ye ko ɲɛnama yɛrɛ. E yɛrɛ Daba ko ka di ne ye i b'a fɔ ko min kabako. Ala ka kanu to. N b'i fɛ ka i filɛ nka i tɛ n ye. I kɔrɔkɛ ka yɔrɔ Abilayili. Abilayili ka yɔrɔ i kɔrɔkɛ. Baru den Abilayili ka bɔ Barawuli tiɲɛ don tiɲɛ don. N'i fɛ k'i lajɛ tuma bɛɛ. Ayiwa. A diyara n ye. Ala ka hɛrɛw caya. Amin. Sankura Ala k'a k'an ka san ye. Ala k'o kɛ masha Allah. Amina ya Rabbi. Amin. Merci bien i ni baraji. Min b'an ka jamana in kɔnɔ Ala k'a nɔgɔya. Amin ya Rabbi. Amin. K'an bɛɛ lajɛlen ka san duman ye. Ala k'o kɛ ya Rabbi masha Allah. Aba makɔrɔni Ala k'a to a kana sogo in dabila dɛ. A ka kɔsuba dɛ a ka continuer. Merci bien i ni ce. Merci. Allez, merci bye. 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78 radio Jekafo. Allô, salam alaikum. Naam. Aba. O diyara n ye. Ala ka kanu to. Aba. I b'a dɔn min ka di ne ye. Ayiwa. Ne kɔni bɛ problème foyi ta ka émission na. Min ka di ne a b'a fɔ Mali gouvernement ka gɛlɛya o kan kɛ bamanankan ye. Ali Asie nationale y'a kɛ y'a fara sɛnɛ ma foyi faamu a la. Foyi o kan ka fɛ ka bamanankan an bɛ se ka min faamu o de ka d'an ye. Ayiwa basi ni Ala sɔnna. Merci bien. Bois Jabate. Naamu. Allô? 20 24 76 29 20 24 78 78. Allô? Amba somɔgɔ bɛ di? Tɔgɔ duman jamu duman? Nene Fanelu. K'an wele ka bɔ min? Janginɛbugu la. Bankoni Janginɛbugu. Awɔ. Bisimila. Émission ka di yɛrɛ de. An b'a ka kunnafoni lamɛn don o don. Mun y'a diya i ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la? A bɛ fɔ bamanankan min na. Ni Daba ni Seydou Tarawele bɛ émission na don min na. O ka di ne ye dɛ. Daba bɛ to ka Seydou sɛgɛn k'a k'o dabila dɛ. O de b'a diya o. Ala k'an ka sanw caya. Amin. 2022 Ala k'o kɛ hɛrɛ ye. Amin. Balo min bɛ jamana kɔnɔ Ala k'o jidi. Amin. Ala k'a bolo mɛn a ka baara la. Ya Rabbi. Amin. A ka fara Seydou Tarawele la dɛ. Ayiwa. Merci Fanny. Merci bien. 20 24 76 29 20 24 78 78 radio Jekafo. Salam alaikum. Allô? Oui? Bonjour. Bonjour, monsieur. Ça va? Oui. Oui, Jekafo là, Argan. Oui, Jekafo, oui. Allô? Allô, oui, Andlobi là. Oui, salam alaikum. Wa alaikum salam. Alou Kamara Kabo Mourja. Alou Kamara Kabo Mourja. I Kamara. Bismillah. Oui. Alors,
Bwajabate ika don hakaja amba dan lamebo tulo kan min ye kunnafoni gafe sɔgɔma o sɔgɔma an bɛ sɛbɛnfura kalani minnu kɛ an b'o jɛmu ka kɛnɛ de kan Bwajabate k'a dɔn maa minnu bɛ sɛbɛnni kɛ hakaja i k'a dɔn olu bɛ lafiyabɔla tile damadɔ san yɛlɛma o san yɛlɛma ni mɔgɔ hakili b'a la u bɛ taa lafiyabɔ la n'olu taara lafiyabɔ la wajibi ye anw fana ka lafiyabɔ ye nka maa caman bɛ sigi k'an kɔnɔ sɔgɔmada fɛ k'a fɔ kunnafoni gafe bɛ kɛ a kana langolo yan o de la i k'a dɔn an nana sigi waasa ka kuma da di lamɛnbaaw ma Bwajabate i y'a mɛn n jɔni kunnandi a fɔ sababu ɲuman baara min n'an b'a kɛ Bwajabate an y'a ye an karamɔgɔw la an y'a ye an kɔrɔw la Bwajabate k'a dɔn fana ka foli bi yan o ye wajibi de ye i k'a dɔn Abdurazak Mɛnta si Sulemansi Bwajabate an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka taa se i k'a dɔn Dankɔrɔba ma Bamariden Bwajabate olu fɔlɔ ni ma fili a yera olu de la maa ma b'a kɛ bi k'i ta ka ɲi walima i ta man ɲi walima a ka di mɔgɔ ye a man di mɔgɔ ye Bwajabate a yera karamɔgɔ minnu na an k'an k'olu fo k'olu waleɲuman dɔn Bwajabate dɔ bɔra k'a fɔ ko bamanankan k'a kɛra sababu ye maa caman ka fɛn faamu hali dɔw bɔra k'a ɲini bi an ka jamana a kunnafoni di so walima a faamasow n'u bɛ kuma minnu fɔ ka kɛ bamanankan na tiɲɛ don kɔsa in na ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra u ko min ma assise nationale ne b'a filɛ a kan ka kun cɛ tile fila in na a kun cɛra kunu Bwajabate k'a dɔn tiɲɛ don a caman fɔra tubabukan de la n'i ye kuma fɔ tubabukan na i b'a fɔ jɔnni ye jamana de fanba maa kalanbali de ye 100 o 100 i b'a sɔrɔ 85 tɛ fɛn dɔn dɔw yɛrɛ ko 90 bon alors n'a dabɔkun ye jamana denw ye malidenw de ye u bɛ kan min mɛn i kan k'a f'u ye munna tɛ f'o la Bwajabate kɛnyɛrɛ ye arajoso dɔw bɛ fo Honbori a dɔw bɛ n k'i ɲininka tɔnka mais yen ye kɔrɔbɔrɔ jamana de fila jamana de don mais Bwajabate maa t'a dugu la ni nin jamukan in daminɛna ko maa min t'a lamɛn o ye tiɲɛ Direyi b'o la Ɲafunke b'o la Gurumara Urus wala o n'a ɲɔgɔnna dama o jamanaw kan minnu bɛ fɔ yen kosɛbɛ filakan kɔrɔbɔrɔkan wala tamasɛkan mais Bwajabate Mali fan o fan i bɛ taa Kidal i bɛ bamanankan fɔ i b'a sɔrɔ maa 100 200 bɛ min b'a mɛn kosɛbɛ bɛɛ bɛ débrouiller la donc maintenant mais pourquoi jamana ɲɛmaaso t'a dɔn transition u kan k'a faamuya k'a fɔ kunnafoni dili bamanankan na a bɛ kɛ sababu ye a ka faamuya a bɛ faamuya kosɛbɛ n'a dabɔra jamanadenw ka a faamu kosɛbɛ a kan ka fɔ bamanankan na n'i y'a fɔ bamanankan na a bɛ faamuya bɛɛ b'a faamu sore également organisateur minnu ye assise nationale kɛ Bwajabate k'a dɔn an kun bɛ maa ta minnu bɛ se ka kuma in yɛlɛma a fɔ o fɔ tubabukan na komi direct tun b'a ka kɛ arajo la Direct bara ka kɛ arajo la Bwajabate k'a dɔn a fɛn o fɔ i k'a dɔn ka maa dɔw ta ka sigi arajo la i k'a dɔn tubabukan bɛ fɔ cogo min u b'a yɛlɛma bamanankan na a tun bɛ kɛ sababu ye a ka faamuya kosɛbɛ maa caman ni ka don a la kan o kan Bwajabate i bɛ kan min mɛn ni fɛn ma f'i y'o la a bɛ k'i ɲɛna k'i nin don la kosɛbɛ nka min ye an partenaire n'o ye studio Tamani ye u y'u jɔniyɔrɔ fin o ko la kosɛbɛ o tuma min ye commission ma ye n'olu m'a kɛ studio Tamani foli kan ka k'u ye sabu olu n'an tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ oui d'accord ok 20 24 76 29 20 24 78 78 salamu alaikum allo waaleykum salam bisimila an bɛ k'aw lamɛn Fasako Sisoko ATT Senior Kɛɲɛba iyo alu tɛ hisiriwalɛti dɛ Jabiya baba a bɛ n'a la fango la lumɛ a waa ta woro tan sise ka taga di ntɛlu bɛnbale lu ma golle yan iyo ko a b'a la dugo tɛ la k'a lo ayiwa bon n tɛ tɔgɔmalen ma ATT ten hali k'a dan o ma o ka jɛkafo di yan iyo bon jɛkafo yɛrɛ a bɛ n hakilo jigi bi tidisi le la tout à fait Mori Tumano Enda Kulubali vraiment ala ka sankuto hero di lamma amina ya rabbi Allahu amin sere inte ginalen to ladugo kunta ladugo le ka kenye basigi be kanna tambawda tele bi iyo ka ke mobili tambi siloti aywa nde kenu be asimu kontonna ala ka dema ala ka namalu amin je ka fo ala ka sankuto italanna ito Fasako Sisoko ATT Senior l'enfant de Golea ma fa enfant de Golea Sisoko koni ete koni ma fu de dro o Sisoko ATT Senior ma danwo
Moria Bois Jabati ne jamana in jaw abe ka kasonga ka kodi abe ko walma maninga kan o kuma ngo isigile al ni tamme mais c'est une fierté nationale quoi jamana ngono diversité culturelle c'est la mogo ni bi ka fam c'est la même famille que Ibeka là nous ngonde ma futewa Maninga woro Maninga gone ma fude bomo no mangana tiga na ka nyugu kola ka tila ka aba terminu foto ko la ben da kono gondugi nugo Magis a foto ko la wallahi bamana il est unique dans son genre nam allo Jeka Fodo 100.7 comme un peu d'émission abo ko hakilina mi mana ka mo bin fa radio soni abarakala kosobe ne to wore ko Drissa Jara ka bomi kabo kalaba faraba basi kote hakili ra nyogona de do namu radio so ne ma defo foye radio so ina o jaranye mbala media kata sandama do yi anga foni ko rimbawi o jaranye nga nyame defo do ni na radio so barakala were de la o fanye angoni mba fa ka anda to ala mba kana diga wula ayi ati diga na fanye aywa sabura anya ye ala ka hinanga tabo bela gelenda ya rabbi radio so ye kono saya baka to borai abo ina ko Jérôme wa monde Jérôme Jara Jérôme Jara ani Mariam Kuyate nunu kosobe bon amba kalama hali bibi na ka radio so barakele do be wuriya kuruma pale re boto radio so re de sanga so la na bina ka sinkari nga radio so barakele ate fuli la sela numa de la koni saya koni wakati sede do abo nunu be do nyanga jamana yin kosobe o be do nya radio so ye hali ni ala ye umini juba nga jena tere bonyandi koy na ko ntumba nyini aw barakela munu be bibin la akwa hakili tula aka to ku togola kuma fo radio la so namu uskomo ko wera ka do ka ko ja anga mo ko be barake radio so mina ko nyina maku ko nga nyama la tika tede ala barakala aw du wera be bi aw ko kena anjigi be aw ka nga munu fana tara no majugu man kana de abo uya ka nyidi ango na ala delu yesu nin kle kosobe akana ka kono ka hawa ka hakili tula mba mi salita radio kleruma mo ko fefe sarai tuma chama alu kwa emission gada dansa no saya usoro tuma chama uga be su to mo mo ba me anga jega fo mo ko odi fo ni bawla de o kuma ay freka ko la jawni nyogon te tabla fe mun sara min som ko bula abo ne ko ga mana safisa ko a jega fo barakela du namu nka ka foli me duwa udun ka me akadi ni ko ni kosobe aw ta se ka la wuliu awi wakati fedo ya me kosobe suna na borola billahi fo mo ko min ngalo ngalo dugu ngona ya abi barake awa bara tabulu kan namu kuma langulun ti fo ko arajula o jaranye an b'aw fo k'aw barikada o jaranye a y'a faamu kosɛbɛ bɛɛ ni hakilina dɔ jamana in kɔnɔ i ka hakilina ɲɛna merci bien ne fana hakilina t'o de a ɲɛna merci salamaleykum Jara ayiwa karamɔgɔ oui kuma la tiɲɛ tɛ ban n'o tɛ bɛɛ lajɛlen ni hakilinata don jɛgɛfɔ ye radio min ye lamɛnnikɛla dɔ bɔra k'a fɔ ko fɛn min ye jɛgɛfɔ jalen k'ale yɛrɛ bɛ se ka kɛ seereya ye ko sabu k'ale bɛ na yan ko chaleur humaine min bɛ yan hadamadenya bɛ yan kɔrɔ ni dɔgɔ ko ti yan ayiwa bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ayiwa ale de ti bɛn n'a ye n'o tɛ kuma bɛɛ o kuma ala ye maa minnu ka kalifa minɛ ni u taara ɲɛ o kuma an fana bɛ t'u sɔrɔ yen don dɔ karamɔgɔ o kuma an bɛ to k'an da du tɔgɔ la a bɛ se ka kɛ don min na an b'u tɔgɔ fɔ ale ti bɛn n'a ye oui Bois Jabate o de la an t'a sɔsɔ i k'a dɔn hakaja i b'a sɔrɔ u tɔgɔ fɔra don minnu na ale ma bɛn n'o don ye kosɛbɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yan i k'a dɔn i n'a fɔ a ye arajo so wɛrɛ tɔgɔ fɔ ko mɔgɔw tɔgɔ bɛ fɔ min na mais min jɛlen don i k'a dɔn an tɛ ayiwa kalo kelen kalo fila kɛ i k'a dɔn n bɛ misali ta ne yɛrɛ kan k'a fɔ ninnu dola kelen tɔgɔ ne ma fɔ a ye Jérôme Jara min fɔ a tɛ hali kalo kelen bɔ n delila k'a fɔ yan ko Jérôme Jara
ngwa de la k'a fɔ bamanankan na ko wulu fa ti ko a ba ti ko safinɛ mina ci la a ka foyi t'o la. O kun ka da kɔnɔ kojugu. O kun ka di Jérôme da. Effectivement c'est comme ça périodiquement ni ne bɛ kuma na hakili bɛ jigin kuma dɔw la n b'a dɔn karisa y'a fɔ. Kosɛbɛ. Madame Kuyate min n'a y'a fɔ ne yɛrɛ balimamuso kun don. Kosɛbɛ. Ala ka hinɛ na ka yafa k'a ma. N delila k'a fɔ yan fana hali a ma mɛn n ko Madame Kuyate ko jeli tɛ merci dɔn. Bon donc ça vient de façon périodique a bi cuncu bon an ye bamanan ta fɔ o de kɛra a ma mɛn c'est 2021 o de la an y'o fɔ n'o tɛ k'a fɔ an ɲinɛna kɔrɔlen ninnu kɔ an ma ɲinɛ kojugu Ala ka hinɛ u bɛɛ la yarabi allo salaamaaleykum waaleykum salam somɔgɔ bɛ di tɔgɔ ni jamu Sega Traoré don ka bɔ min bon ne bɛ Musabugu mais ne ye Banamaka ye. Ayiwa. Bisimila kuma b'i bolo. Aba. Bisimila. B'a fɛ ka foli lase aw ma. Wala kɛrɛnkɛrɛnya Daba Tunkara ni fɛngɛ journaliste Seydou. Naamu. Ani Buwa Jabate. Naamu. Vraiment n b'u fo dan tɛ foli min na quoi. O diyara n ye. O diyara n ye merci bien. Ko muso ko Daba Tunkara ka fara journaliste Seydou la. Ko Seydou de ka fara Tunkara la han. Ayiwa merci. Ne ye Boronka ye quoi sira kɛmɛ. Ne bɛ bɔ yɔrɔ kelen. Wala kilo dama dɔ dɔrɔn don quoi. Awɔ. Wala ko Basabugu ni dama jariso tɛ kelen han. Ayi an tɛ kelen. Ko Seydou de k'i fara Daba Tunkara la quoi. Bayi kuma ɲɛna. Voilà. Merci bien i ni ce. A ka di n ye yɛrɛ quoi waati don o don b'a lamɛn quoi. A diyara n ye. Voilà. Traoré. Kelen na quoi. Merci. Voilà. Usaze ko waati dɔ kuma ma se. Buwa Jabate waati dafara i k'a dɔn an b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye. Sisan. Wa maa minnu ye téléphone ci minnu ma se ka téléphone ci o tuma minnu y'u ta kɛ lamɛnli an bɛ bɛɛ lajɛlen de fo Jɛgafo ɲɛmaayaso tɔgɔ la ko aw ni ce hali bi an ka to ɲɔgɔn bolo denmisɛnninw ɲuman an bɛ ɲɔgɔn bolo danaya ka to an kan kudayi an fana ka danaya b'aw kan nka i ka kuma don n'i ye sɛnugu jɔlen kala b'a kɔnɔ n'an kan kuma dɔ la n'a tora ka jigin o b'a yira k'a fɔ ko tɔɔrɔ dɔ b'an kan yaasa k'an galabu diya maa minnu fana bɛ k'an lamɛn an ka ko ka da aw minnu ye ka to ka radio baarakɛlaw fari fɔnɔ o fana b'a ko ja ko di tɛ karamɔgɔ. Awɔ. Buwa Jabate i k'a dɔn i ma foyi fɔ ni cɛ tɛ. Naamu. An bɛ foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ ma. Buwa Jabate i k'a dɔn dɛmɛbaw maa minnu b'an dɛmɛ an baarakɛ ɲɔgɔnw o ye maa minnu dalen don an na u ka ayiwa manja n'o y'u ka publicité Buwa Jabate n'u banna n'a ye anw fɛ yan radio ka ca kojugu nka an bɛ taa n'an da ye Jɛgafo la an ka foli b'u ye Buwa Jabate k'a dɔn o ye danaya ye an yɛrɛ animateur min ye ayiwa technicien ye maa wɛrɛ minnu bɛ dibi la n'u b'an dɛmɛ k'a sɔrɔ i k'a dɔn ayiwa min tɛ publicité wɛrɛ ye an ka foli ani tanuni b'u ye lamɛnbaaw Buwa Jabate ni i kɛra kumakɛla ye k'i k'a ka di i ka kuma ka di ni maa t'i lamɛn i laban i na kɛ fatɔ ye an ka foli b'u bɛɛ ye Buwa Jabate foli belebeleba fana bɛ kɛ kɛ n yɛrɛ ye radio so minnu n'olu faralen don an kan k'an ka kunnafoni jɛnsɛn fa bɛɛ lajɛlen la an ka foli b'u ye Buwa Jabate k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa bita ayiwa karamɔgɔ e ko an tɛna bita bila yan awɔ an bɛ bita bila yan waati korona Buwa Jabate an bɛ bita bila bi ye juma ye ni Ala ni kira sɔnna maseli tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa n'anw wulila sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan o bɛ sigi ni olu wulila an bɛ Jakite ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Surafanatu Madu su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan hali ni nin tɛ gafe an ye baro min kɛ segin bɛ k'a kan inchallah ka lamɛnbaaw nisɔndiya mɔgɔw kɔni u k'u branché ka to Jɛgafo la Buwa Jabate k'a dɔn jɛmukan duman bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ Mamutu Kamara ale de tun bɛ nɛgɛ la Buwa Jabate Daba Tunkara wa salam